Keba, ame bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Laada la, anw kun bɛna tilema kɛ Bamakɔ yan. N'anw nana tilema na Keba, ni bani kɔnɔw kasira, ɲɔdun wɛrɛw mana kun bɔ, an ye minɛn minɛ k'an c'u maaw ye, an bɛ segin, an bɛ taa so. Hakili la Radio Mali, waati min na Ala ma hinɛna Hɛnda Kulubali ani Mori Sumano na, olu tun bɛ jɛmukan dɔ sigi ko 8-10. 8-10 in tɛ dɔwɛrɛ ye Keba, a tun bɛ daminɛ 8h ka taa ban 10h. Baro ni ɲɛnajɛ, nisɔndiya ani kibaruya dumanw dili, togodala kibaruyaw, o bɛɛ lajɛlen tun bɛ fɔ nin kɛnɛ in de kan. Radio Mali kelen pe dɔrɔn de fana tun ye radio so ye, Mali jamanaba in kɔnɔ yan Keba. O kɛnɛ kelen kan, Zumana Yɔrɔ Tarawele, Ala ka hinɛ a fana na, ale tun bɛ kuma dɔ fɔ, ko min ye segiso kuma sera. N'i b'a fɛ k'i fakɔrɔw ɲɛbɔ sira la, n'i t'a fɛ k'i bakɔrɔw ɲɛmɛ sira la, k'i ka segin ka taa so, i ka taa sɛnɛ kɛ, ni sɛnɛ waati banna, i ka segin ka na Bamakɔ. Keba jɔnni bɛ taa bi so? Anw sɔminen Bamakɔ zamɛ fu dunni na yan. Anw kɛlen k'an nɔngɔn bɔli daminɛ mɔbiliw la. Anw kɛlen ka diɲɛ taabolo kɛ an yɛrɛ sago ye. K'an sanga maaw ma, k'olu kɛ an taabolo ye Keba. Jɔnni bɛ segin bi ka taa baara kɛ so? Jɔnni bɛ taa tilema baaraw, jɔnni bɛ taa samiya baaraw kɛ? Jɔnni bɛ sɔmi jɔnni ɲɛ? Forow bɛ cogo di? Duguw bɛ cogo di? An ka togodaw n'i bɔra Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔ Keba, dugukolo bɛɛ lajɛlen tɔnɔmadalen don bi. Sojɔ, so dilan, maa wɛrɛ mago ɲɛ yɔrɔw, a bɛɛ lajɛlen sɛnɛkɛyɔrɔ bɛ ka dɔgɔya a la. Samiya a kɛra maa damadɔ baara ye, minnu bɛ yen n'olu tɛ se ka dugubaw sɔrɔ fiyewu, olu taala don Keba. Nin kun ye fɔlɔ ye. Samiyaji tun b'a surunya ka ban, ba tun b'an ka mɔbili kɔnɔ cɛw, wala an tɛ taa Segu dɛ Keba, fo Busɛn. Nka bi anw yɛrɛ kɛra ba ye. Anw di nɔri da koyi. Hali taari tilancɛ, an tɛ se k'o kabaforo bi kuma tɛ a sɔforo ma. An filila an yɛrɛ ma pewu, wa an bɛɛ nana an cogo Bamakɔ yan Keba. O nana ni mun ye? O nana ni gɛlɛya ye, o nana ni yɔrɔ tiɲɛni ye, o nana ni kow tiɲɛni ye, o nana ni fɛnw ye, fɛn minnu bɛ yen n'olu tɛ bɛn duguba kɔnɔ olu kɛli ye. Ɲɛmaa minnu bɛ yen n'olu kan ka o baara labali, olu y'an to yen, an ka yɔrɔ bɛ k'an sigiyɔrɔ ye. O la ni samiya sera, bɔ n sen kan, bɔ n kun kan, Bamakɔ b'a ɲɛda yɛrɛ yira diɲɛ bɛɛ la Keba. Ni san nana, n'a tigɛra, n'i ye Bamakɔ bɔlɔ minɛ, i ni sɛsu, i ni misisu, i ni bagansu, i ni ɲamansu, i ni wuluwuluji, i n'o de bɛ ɲɔgɔn na fo ka taa i se i ka baarakɛyɔrɔ la. Keba bi, kin kura ka dɔgɔ Bamakɔ, ko jibɔ sira bɛ min na. Kin kura ka dɔgɔ Bamakɔ, ko saniya sigilen don min kan. Kin kura ka dɔgɔ Bamakɔ, ko maaw bɛ ɲaman cɛli kɛ yɔrɔ min na ko o bɛ o la. Wa kin kura ka dɔgɔ Bamakɔ, jiwolu tɛ tuguni mɔgɔw ka so ɲumanw dugumana na min na Keba, a tɛ yen. An bɛɛ sigilen don k'a lajɛ. Nka ɲinan min bɛ ka fɔ Keba, samiya a tɛna maa to han. N'an ma maaw ta mɛn, n'an m'an yɛrɛ ta mɛn, n'an m'an ka sigidaw lakana, n'an m'a dɔn ko Bamakɔ tɛ bɛɛ sigiyɔrɔ ye, n'an ma saniya waleyaw kɛ, ji tɛ don ɲɛmaaw kan. Anw minnu togolen don ɲɔgɔn kan, anw minnu sogolen don ɲɔgɔn kan, an tɛ sɔn yɛrɛ ka tɛmɛ, an tɛ sɔn sira ka bɔ, an tɛ fɔ kungo ka sigi, an tɛ fɔ ɲamanbɔrɛ ka sigi. An ko bɛɛ lajɛlen k'a kɛ i sago la, ji woyo in a na anw de bɛ ɲɔgɔn na. A dingɛ kolon kɔnɔ taama anw de bɛ a la, a siraba kolo, a gitɔrɔn bɛɛ lajɛlen halakilen anw de don. N'an m'an falen, fɛn min bɛna ale ɲinan Keba, a sanjiko a tɛ dogo maa si la. Maa minnu bɛ sanjiko kunna Keba, u ko sanji k'a daminɛ nin suye kalo in na ka taa se sɛptamuru kalo ma, ko an k'an sigi ni ji ye Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ. Min ye suye kalo tile 10 ye, ko sanjiw bɛna n'a daminɛ o la kosɛbɛ. Wa min ye kimɛli kunfɔlɔ minnu kɛra Keba, jɛkulu min yɛrɛ sigilen don nin ko in kunna Mali gouvernement fɛ, u ko k'a daminɛ juillet kalo daminɛ ka na se bi ma Keba, maa 10 de fatura
sanji ale kɔlɔlɔ fɛ no o ye jiwoyo ye maa 700 bi olu kɛra sote u bolo ye u ka fɛnw bɛɛ lajɛlen binnen don wa min ye nin baara in ye nin kimɛli kɛra juillet kalo tile 11 ka bɛn ni min ye comité interministériel min sigilen don sigidaw ale ni waati gɛlɛmaw kɔlɔlɔ kuma n'i ye ko in ta k'a jateminɛ Bamako kɔnɔna na yan bi bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'i ka kiina bɛɛ ɲɛ b'i sigiyɔrɔ la bɛɛ ɲɛ b'i ka wuluwuluji la bɛɛ ɲɛ b'i ka dingɛji la bɛɛ sigilen don ko gouvernement de bɛna n'a dilan keba jiwoyo bɛ taa n'an bɛɛ ye gouvernement ale da y'a se de gouvernement tɛ don i ka so kɔnɔ k'i ka kɔlɔn datugu i ye gouvernement tɛ t'i ka wuluwulu a ji bɔ i ye gouvernement tɛna i ka fosse bɔ i ye aw minnu b'aw denmisɛnnin minnu b'aw sigi k'aw disi gosi WhatsApp Snapchat a kirikaraw aw minnu sigilen don wuluwulu dingɛ da la aw minnu sigilen don fosse dingɛw da la aw bɛ wuli k'aw jɔ de meru tɛ maa kisi nin ko in na fo bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko f'i k'i jɔ i jɔyɔrɔ de la keba Bamakɔ kɔnɔ yan jateminɛlikɛlaw ko min ye sanji in ye a tiɲɛni barika bonyana keba min ye maa 2 o fatura Kayikaw fɛ yen Bamakɔ kɔnɔna na maa 3 o de fatura Keɲeba maa 3 o fatura min ye Baɲangara fana kɔnɔna na u y'a yira ko maa 2 wɛrɛ o fatura ye sɛbɛn y'a yira keba ko ɲina ko min ye sanpɛrɛn ye n'o ye kabamɛgɛru ye ko o de ka jugu kosɛbɛ ko maaw k'u kɔlɔsi o la a bɛna ni sobinw ye a bɛna ni fɛn caman ye yaasa i ka se ka kisi aw ko aw tɛ da ni telefɔni ta aw bolo a y'a bila mode avion na telefɔni yɔrɔ ne kɔni ka Jɛnɛba Segi olu ta o b'a la n k'o fana fa mode avion t'ale la o mode avion ale la mode avion t'ale la dɛ ou bien n k'a fa de cɛ chinois telefɔni hali y'a fa a bɛ kuma koyi keba aw minnu ta Android aw yɛrɛ ka kuma ko tirinti n'a y'a tirinti a y'a bila mode avion na n'o tɛ a bɛ kabamɛgɛruw sama ka don a ka du kɔnɔ ko bɛɛ k'i janto i yɛrɛ la denmisɛnw ni maakɔrɔw an k'u kɔlɔsi nin waati in na san ma fin a y'aw denw gɛrɛ aw yɛrɛ la musow a y'aw hakili to aw ka gwadaw la a y'aw hakili to aw ka sigidaw la wuluwulu dingɛ minnu gerenen don aw ka jamana aw ka dugu kɔnɔna na fosse dingɛ minnu gerenen don a y'aw kɔlɔsi sabula ko ji bɛnalen wa ji fanga ka bon kosɛbɛ kibaru mana bɔ yen jɛkulu in ko yaasa ka se ka fɛɛrɛ sigi sen kan gouvernement kɔni y'a se kɛ gouvernement b'a ɲini bɛɛ fɛ yɔrɔ o yɔrɔ ni mɔgɔ sigilen don ni dingɛ bɔ yen a y'a dingɛw kɔnɔnaw bɔ a y'aw ka ji tɛmɛsiraw bɔ maa minnu sigilen don yɔrɔ la yɔrɔ minnu ye ji tɛmɛsiraw ye a y'u wuli ka bɔ u kan ko wa olu ye fɛɛrɛ mun sigi ka fara o kan o ye k'a fɔ Mali région bɛɛ kɔnɔna bi keba u sera ka balo o bila yɔrɔ dɔw la min ye comité ka kibaruya kɔnɔna na a ko bi min ye baloko ye u ye fɛɛrɛ mun sigi sen kan o hukumu kɔnɔna na o de ye k'a fɔ sa ko min ye tɔni 250 malo u y'o sɔrɔ k'o bila yen malo o y'o ye min ye ɲɔ ye keba tɔni 150 u y'o sɔrɔ sukaro tɔni 95 u y'o sɔrɔ min ye safinɛ karitɔn ye o tɔni 100 o b'u u bolo min ye da dumunifɛnw ye olu fana bɛ yen sange sule 350 o fana sɔrɔlen don min ye safinɛ wɛrɛ ye ka taa se dalanw ma n'o ye dɛbɛnw ye k'u y'o fana 2000 sɔrɔ k'o di u ka communiqué kɔnɔna kɛba u ko kɛnɛyasow fana minɛn minnu kan ka bila ye ka banajugu kunbɛli kɛ kuma tɛ bana min na ji sira fɛ ko u y'olu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa maaw bɛ se ka kunbɛn cogo min na kɛba min ye maaw ye u bisimila ko ɲuman dɔgɔtɔrɔso ko o y'a sɔrɔ ni a ma k'anw ka dɔgɔtɔrɔso ni ɲɔgɔnna ye dɛ e b'a dɔn kun jumɛn na 13e arrondissement bɔra Yirimajɔ ka na n'a ye 700 na sanji san tuma na tuma 13e kɔnɔna bɛɛ bɛ kɛ ji ye fɛɛrɛ sugu bɛɛ tigɛra ka kuma mɔgɔw fɛ petu u ma sɔn polisiw ninnu dɔrɔn de tun b'u ka yɔrɔ bɔ ɛlɛ n'u dɛsɛra bɛɛ la u fana yɛlɛmana sisan keba k'u ye fɛɛrɛ tigɛ dɔgɔtɔrɔsow fana kɔnɔna na ka furaw bila yen min bɛ se ka mɔgɔw kunbɛn nka o bɛɛ la ne to mɔgɔw ko k'an k'an kɔlɔsi wa ko ɲinan ji a fanga bɛna bonya an ka jamana kɔrɔfɛ yan fan fɛ keba juillet kalo min filɛ sen na nin ani septembre kalo
ko maaw k'u kɔlɔsi kosɛbɛ samiyaji la san mana fin kana jɔ yiri kɔrɔ kana jɔ kogo kɔrɔ kana t'i merumeru yɔrɔ la yɔrɔ ɲini yɔrɔ min n'o o dilannen no ka ɲɛ i ka sigi ye san mana fin parapluie min bolo ni nɛgɛ b'a la o ye k'o to yen san mana fin a y'aw ka telefɔniw bɛɛ lajɛlen fa tayi a k'aw yɛrɛ kisi sabula ko ɲinan ta a sanpɛrɛn de barika ka bon wa sanpɛrɛn de tiɲɛni kunfɔlɔw caman fana kɛ nka jamana ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu sigilen no sen kan minnu kan ka baara in kɛ u ko minɛnw b'u bolo wulikajɔ bɛ se ka kɛ u fɛ ka se ka mɔgɔw kisi yɔrɔ caman na n'i y'a ye k'a fɔ ko a danna mɔgɔ 10 ma nin waati in na keba olu sera ka wulikajɔ dɔw kɛ nka ji barika mana se yɔrɔ dɔ la n'i tɛ koba kɛ kamakɔnɔ ye a ka gɛlɛn i ka se ka i nɔ ka taa maa bɔ dɛ koba kɛ dun ye kelen de ye Bamakɔ ale ta keba boso kamalenw bɛ yen koyi daga tɛ sigi ten boso daga tɛ sigi ten dɛ Dirisa Memɛnta ninnu de bɛ ka mɔnɛ don an na olu bɛ jɛgɛ san na Bamakɔ yan saridini dun na yan a tɛ komi aw wa bon jaba t'a la dɛ ale kɔni nɔnɔmugu tɛ min ale fɛ ale ta misi de bɛ biri ka nɔnɔkɛnɛ sɔri k'a d'i ma i k'i min k'i fa tayi n'a y'i diya i bɛ se ka naare bɔ a la i bɛ se ka yawuru bɔ a la n'o tɛ keba ninnu n'olu bɛnna fila manani de b'olu bolo wa u yɛrɛ bɛ taa nɔnɔmugu san kɔrɔbɔrɔw de fana butigitigiw fɛ yen ko mun ne m'a fɔ ten dɛ n ko butigitigiw fɛ yen Bakari Mangane ni ale bɛ Mali météo kɔnɔna na keba a ko ɲinan ko sanji fanga bɛna bonya kosɛbɛ an ka jamana kɔrɔnfɛ yan fanw fɛ ko wa ko min ye jogo falen min n'an bannen don o ma dɛ ko fɔ an ka sɔn o de ma waati yɛlɛma kɔlɔlɔw o de filɛ nin ye keba n tɛ n jogo falen sanji n'ale y'i sɔrɔ i na ko caman faamu yɔrɔ Bamakɔ kɔnɔna yan dingɛ kɔnɔ taama ka fisa ni gudɔrɔn ka taama ye a ye kɔlɔsi ta aw yɛrɛ ye a ka wuli k'aw jɔ a ka cɛsiri a ka se ka degun ninnu dɔw sama ka bɔ aw yɛrɛ dala yaasa jamana bɛ se ka lafiya cogo min sɔgɔmada na nin ye kado ye kado mondial do keba sanji ye maaw fa Texas kaba o yɔrɔ kɔni États-Unis ye nka ko cogo tɛ kelen dɛ ni fiɲɛ wulila bɛɛ bolo b'i kunna minan de la sɔgɔmada na an b'a fɛ ka nin fɔ mɔgɔw k'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ ko sanji kun b'an kan nka an bɛ dugawu kɛ Ala k'a kɛ ji nafama ye Ala k'a bɛɛ lajɛlen kisi Ala ka bɛɛ lajɛlen tanga ɲɛmɔgɔ bɛ wuli ka jɔ min na kuma minnu bɛ ka fɔ mɔgɔw ye an ka olu lamɛn an ka sɔn ni san finna an ka jɛ an ka WhatsAppiw kɔ an ka jɛ an ka fɛnw kɔ an k'olu to yen fɔlɔ yaasa an ka se ka maaya kɛ keba an ye kuma denmisɛnninlakaw fɛ kosɛbɛ u k'u hakili to u yɛrɛ la kuma tɛ nin waati na ekɔli bilalen don papu ninnu taara bɔlɔntanyɔrɔ la n'u ye san finna a y'a fɔ u ka segin maakɔrɔ yɛrɛ fanga tɛ se ka ji bɛɛ kunbɛn kuma tɛ funankɛni a y'a hakili to denmisɛnninw na a y'a hakili to denmisɛnninw na wa a y'a hakili to denmisɛnninw na nin ye sɔgɔmada in na kado ye ka di an bɛɛ ma keba an bɛɛ de bɛ dugubaw kɔnɔ an bɛɛ de ka yɔrɔw tiɲɛnen don degun b'an bɛɛ de kan an k'a lajɛ an ka se k'an jogow falen cogo min na kado nin y'ale kɛnɛ bannen ye